سورة الأحزاب كافر جماعة ولو كفول سورة مكان كافرو أني مدينة يهوديو أني بقول عربو نيجروب با فتوى إنه يوم فرانيو كا مدينة إسلامية كمارة كبتا إسلامية برونغو كابو مدينة أو كافر جماعة وتوقع بفون سورة إنكونا سورة توقع دارولا مدينة سورة دو وآياتها آية وجته 73 آية آية بي ورفلا أن السبا نزلت أجينا بعد سورة آل عمران آل عمران سورة كفة بسم الله سورة عندنا نالا توي الرحمن ألم يهينا لبولة تجي الرحيم ألم يهينا كرولة تجي يا أيها النبي ألا كون ما اتق الله سلالة ولا تطع الكافرين إيه كنا تو كافر وكره والمنافقين أنا منافقون إن الله كان عليما حكيما قال ألا كرا دوني مساي ألا كرا كودو مساي واتبع ما تقول نكو يوحى إليك من كلا بك كنيمة كنيمة يرى إن الله ألا كان بما تعملون خبيرا ألا كرا دولي مساي نفيني أبي من بارا وتوكل على الله إكي جلس من ألا كان وكفى بالله وكيلا ألا وسرا سنغيره ما جعل الله لرجل من قلبين ألا ما تكون فلاكة ما كلنسيه في جوفه أورده أكوننا كابو كرزا تكون فلا دبالا ولا حقل فلا دبالا وما تينه بحقل كله دسكون كله نوده مشركو كافر مكان جرك ما حقل كون كادي كوسوه وكما بكو حقل فلا دبالا كون كله يننا نكله كله حقل جري كبادر دونا آيا كسولا سين كله دو asena kelebe bolo labe ka nyine de abol to abe ka ka sama senyin adro awa kelema bolo awa kelemba sena ama do a mo dara lo do le la ka bo ja akli flata bolo wa tawakkal eke jige sebe ala allah alaka qarajma wa ma ja'ala azwajukum allati alama afuru awa afuru musoke furu muso muno tuzahiruna minhunna nabe bakula kalake umuso nununa ummahatikum awoluke abawuyede abo chedo beno olbe bakula kalake umusora kafu yuba umuso koke ubakwe nedo yemuso koke bakwe emuso be harami mare wone kafara bo nima kafara bo dimuso te daga yetu abe haramema kafi musoma ya koke bakoy wala kafi musoma ya akoke ikazumar me dokoy ni ofodro muso be haramema ikram sol mo domto wala ni ake ofefe abe haramene ki atege ke ikram muso tege abe haramema ni ke asenke ido muso senya abe haramema de وما جعل أدعياكم على ما كان ولده ونيرك أبناكم أدنك ويره تبو جعل واتلكم فنانك ولده ملا ما يقولوا إباك يدين بيبا ولكو كاريدي كاترة يقولوا دنت بالكو ودنيا كوكو فنان دبلا جعل واتلا أبي ولده منك أديه كاتوكا دولا كنا كده كده جرا أكلم بتشيله نقوله زايدي كده كونيا كاديني bek ma wala ko zaid ibn muhammad ga ala ya balide adabla la zaid ibn harisa atoko keroye ko ka wole afatola dalikum qawlukum bi afwahikum alako o yaw yede ka kumade na dabara yede wallahu yaqulu al-haqq ala be nyede fo wa huwa yahdi as-sabil ala be kanake sirata ke nyumanka ud'uhum li abaihim ayde wole u fawye وأقصد عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين بل مولود ديننا بل ما كدي مسرا فوتنا هل نيتا يجو مصر يا دم سنسا هتا فادو ورا مسرا فو كرسكا جون دي كرسكا جون كا هورله كرسكا بل ما كدي نبي مسرا فونا ومواليكم أنا كا جون كا هورله وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به أنا أدا برغدرا كمين فدا نوتكيتو كا ما وله ما دينا كذا دينته على كوكا دبلا ده ولكن ما تعمدت قلوبكم فمن هذا سكوني كوتو
ala ba min ona de وكان الله ala kara غفورا رحيما ya jurmo sutra masaye akara hine kere kere le masaye النبي nama أولى بالمؤمنين من أنفسهم ala kakanimuniye katma halu yere kun kade وأزواجه wachira furmuso أمهاتهم oye munu bawde de mo net lameni mumni ibaye chire furmuso ye wachira nyere yifa ye fana de chire ne kaka ni mumnu ye katma halu yere kun ka chire sallallahu alaihi wasallam lamya ko bolo ni mami salaka juru toila chire ngute son ka sali isuka ba fa salaka suka chire ti salaka wala mo kasro jamana mamin ko abe juru isra no mo kasro la ora chire me salaka no tan ni mo masro ka juru garanti doro awa chire me ke yala juru bala wa no ko juru bala ajuru sara babolo no ko chire me salaka anu ko asara juru bala juru israte so abulo ate sura abulo chire te so ka salaka ne ba fa salaka suka patuna net lamena na fangasro beti mari na flo chamasro ora chide ko ala ka kanuni ye katma haru yere kunka orani mo be fatura awa ka fente bulo abe to ko mo bulo ngani fatura ni ma fento awa ika doni bale kana abe joni ka juru ye abe joni ka demba e fana وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض wala ko sinye dungo on de kaka ni nyoganye atro balmaya mbeno no yani jatiga balmaya mo ko be nyogon tieta nay o tu senale o dablala ko kana ke tu senjita annabawni muajiruj mo bora fam fa fe ni jinala kana jatigi kumbe jiraila ko e jatigi onga apu jatiga me ne naya me ndo be ko me abe bakale fakale balmaya kundo abe nyogon tieta nga ni aya nana minke o yo tu sere tanno sikiye ko ne beta senji be ni mamunu cede senji teni mamice to kiye tada في كتاب الله inde be ala kitabu kono من المؤمنين ni chemona والمهاجرين muhajirina munyu fato bladina koso إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا ona nyumake kataka bishboma bashito ko ni nade ak me nyon cheta o bana o teketu nga duna ni jatigi che ni bise ga nyuma yako ni kai ka foni fatura ay ni ndi ngadna kema bashitola wala dunange ka fo ni fatura ay ni ndi ka jatigi kema bashitola ay hake me fona tete me na flot la sabanaka na tete me kana flot la sabanaka bashitola o sarangana ye nga ka ni rosara blakiena o teketu na كان ذلك في الكتاب مسطورا وكرا سمن فنيا كتابو كنونا وإذ أخذنا من النبيين على قد ما تاتي نامن نك نمان في وقال يدغلنا ومنك أي لا ربنا يكيد في ومن نوح قبل نوح في وإبراهيم في وموسى في وعيسى بن مريم مدى ندي أولو أزمي كيد بدورو ودنيا كيد كمان سبا أن تاني سبا durum be olla nolu kapsa tobe way nin duru ndere ala ko anyel le duta nin klengle be bolo wa akhadna minhum mithaqan anyel le dum no fe le du kuma tide fe fe nana yele du deta ka foni tide wore nane ko fe bi tabla ka to ko tide ta ko na يسأل الصادقين عن صدقهم ko sala na tiatu nyininga o ka tiema وأعد للكافرين عذابا أليما كافر لبه أيه جنگت لبه كافر يه جنگت من نو دمني نده يا أيها الذين آمنوا على قوم لمن را أبي ولا اذكروا نعمة الله عليكم أيها تاشي أكميري على كنما ما أو كنده إذ جاءتكم جنود ما تاسيني كلده ونناوما فأرسلنا عليهم ريحا أيه يچوما وجنودا أني كلده لم تروها أمولو يده وكان الله على كنا بما تعملون بصيرا يلي باي نفني أبي منك نفله لا دابي جماعي مكان قريشو وني يهودي أمبي مدنا أني بقول عرب أمبي مكان مدنا شيء وبيري وكان دي يوما وبولو دي يوما وكتات لميا كما مدينة كاسين كات لميا برونغو وكات لميا بيفا وكات لميا كدبلا وبينا ودك
ya bulu da cogo mina ya bo asra feteno onana magagaw nana madakaw ubora kafaroka buguda mako yere nana kafaroka ne kara kala jama bay ngayonu kana ya to chire salama madina donda kele ayase ka dinge basse ka kono fere ka dunya na fo kara abdullah ibn salam de ka aklay chire nga sababa ka fo ka jamana na ni kala jama be na dugu kama na sira kombe abe ni fere ne ke abe dinge se ka adabonya ka dunya ka selege nun kala mo be jolu kono awa ini kat mara tamakisew ni mo ko nana kana ka be dinge kono na dengo be kise barola mo ko tise ga gerek mo se ka dinge pamfana ada kabo nana kele daminana don folola kele daminana kata fosho kele jora min gaza ko ka ala jesini ona fere nyini o bisa ga dinga la facho mina no bisa ga do ko ka kele jo folo kele jole la awa o shugale yirala ala nene bajige kanene karula ko ka tasma mene ko jola weta tasma mene fame fe ala to ka fiye bawuli o kana fiye nje tasma nje ko do ka bugula ko ka minan kiye ko mako si kiye baga nyu jurutire baga ndo tala no yere ako gelera man kan cara sa cara ka do chire na ka tabo do be dinga kono diga kono moko o te fen kalama fiye ni nenena kenema man kan cara kenema ka caya chire ko jone be bo kata mo kon ka twara laje na tro ko mbesena mo sirana mo sima kuma ko Zubair kele ay ci den tane muso dey ko ale o ci dey dade goati kala to ci den ko jone be bo kata mo kon kat wala laje mo ma kuma to Zubair ko ale kaya sawana to ci den ina ke jone be bo kata mo kon kat wala laje mo sima kuma Zubair ko ale ci den ko kono jebe ci den be bulu wane ka kono je o boy ka talaje ka ko mo gonyana ko halakle de besena man kan cara sampe ga Zubair de bora o shuina ka med dibi bala nene bala ka yele yero nyene o dibi na ka yele ka bo kata yala kele kala ni nyogancha daga ko laje ubulu ka ko be fregram ko sara minaw tiena o tora ale tara pa suyina abis fiana ireka daga yorola no yoka nyamo ko bay nyamo ko dum ni nyamo ya kungulo bila ibeto ka hakli doye ale sobina sa ngubeni ndego imbela ale ko aywa ay to ko nyini ngalike akana soro ma jugu do nan chama fana no be kan kasara nan ta kalam ko ka contrôler ke to ne kele kele beta secrétaire be duma kele to be duma anga kele to ni ora mo chito do waaw mu be kele dala ni ni ka bet se ka nyokondo ngami ni ga to la do nyo fodro ba do ka fo yudo awisana ko ka contrôler ke to ko la ayo fo kaba Zubaidu alaikum golo be barake alazna ka poro man balakin na ne yomine min ba numa na ko mine akoy to ko ya to ko won ma mo akoy to ko ya to ko ko makla ma jugude don o alere kele to ko do sa rani ma ya le mine sa kala ni ka be to ko ale ma so ka folo ka mine ne to nu folo la ke mine te kele to ko do baba wa ko no biade bi mine da kamna fura ko ka to contrôler ke dron min ba lek na le yo mine geun min ba numa na ko mine ato ka yine ke yo to ko fo min ke ale re to ko do ora o toro de la biswana nana dijira ako mako sara wali dugu jera o kalat ka ke to tasma dora binaw tiena ka sara boyena ko nen kele ngore hanne dugu jera ni tirake ora sane be min ke
ne sira di bema be kita yoro nyine wonere be magan sira ta koy kare bana fosnya wore no ta ni tay ni be tay tanya ko kana kiyana ni kencho koy albe ko defo ko nana lawa la tabi mo nonu ko nana wa ala yere fiya ciuma ane kele den amolu yere malakaw jigna nga adona oluma keleke izja'ukum matazinu nanauma min fawqikum ani sanche wa min asfala minkum unana ani dugumana chefana unana fambe fe wa izaghatil absar matasi nyana flelu jengana de wa balaghatil qulubul hanajira wa dusukun yere sera kandige mare ne sana dusukun be yelene ne sirana dusukun bena fay kandige na ala ko dusukun sera kandige mare abo jama yele munafiqu bolo awalu kono ma mere ka fani jama ba ko di madina olu kono ko nunu be islamiya burunko ka bo madina wa tazunnuna billahi dhununa akmala ka jigi juguta ni ala ide ka fo dina ire adabla to dosa hunalika ibtuliyal mu'minun wa yurina nunu jarabilane wa zulzilu uyere la zilzalan shadida yere la min ka gelena wa idh yaqulu al munafiqun ma tajini munafiqu bafo walladhina fi qulubihim maradun munafiqiya awa bana be mamunun duskona ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wala na ka cire mallai do fola ko maratali ku ya negede cire be ka fawnya ko farsu ka banki binachi lama bulu ka uka sanunu ka wari ka depasala katral farsu uka banko binachi ka nafulo bo ka depasala katrala ko cire be ka fo nya fanga batu ka mbina do kele ka se wolula anflebi hala tega bo kata anga nyengena hali nyengen taka anta amasro jugo bolo munafiqu men inde fore wa iz qalat ta'ifatun minhum matasi ne jama da kola ya ahla yasriba madina kaw la muqama lakum sigi tawyede be yasraba way madina togode cine de ayel mako madina nota dugu togode yasraba farji'u ko sigi tawye ay sagida wa yasta'dinu tariqum jama do be jinyine ke minhum an-nabiyya lamma nanem sama yaquluna bafo inna buyutana awratun anka so lawra lenne de daraba anka sola bugu darabu munafiq mun be no tabe ka keleke bina sira nyini ci defe ko me bugu lenne de anka du ko lente anka du sutura lente ambe gere sonya fana katanja to anka somo gola wa ma hiya bi'awra ala ko kaso dawla lente de lawra sitala in yuriduna illa firara o te fo nyini ko boli be boli yoro nyini de la ولو دخلت عليهم من أقطارها وهل دونكرما أو ينفع فلافه ثم سئلوا الفتنة كفنو ينكا فلان كفينا لا أتوها وبنا مره والله وبنا فلان كفيما منافقي تمامي بافو لمنيرا مال مناره ni hali taru sege sege ka buguraina ka fa be jumena aba islam ya lawa ba fa ya onto la de me flan ka fe ne kere وما تلبثوا بها إلا يسيرا ngotna france ke awa nya kono fo franfitini de ولقد كانوا عاهدوا الله من olu قبل don ko olu de kunkara ne ladu dalama ka konde لا يولون الأدبار ka fo utu ko dide ka boli kala dala ko lu to kere وكان عهد الله مسؤولا ala kala du don kera ni kalmu fanyere de kunko ko ne kala wulila kibe kala ke dina ka sankorta o kala wulile ibi kasra nyini o bita yorore قل لن ينفعكم الفرار bolite aw na fare إن فررتم na bola kelanye من الموت na bola fagalinya de ni bola sayaye o te danke أو القتل wala ni bola fagalinya ate mako nyade وإذا modo ye kone وإذا لا تمتعون إلا قليلا ni ayoke na fuye ko munafiko na yoke atna damutake nye kono fo wati fitini de قل none kabo ما ذا الذي يعصمكم من jode الله mai no be otanga ka okisi kabo alama
إن أراد بكم سوءا نالا جوا لا يني ناويه أو أراد بكم رحمة ولا ناهنا لا يني ناويه ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا تبي سباسرو نما كنا لاي وتدم باسرو يلا نما كنا لاي قد يعلم الله المعوقين يلا كوتوبو على بودو أورده مامبسي نوبي بانكلا لتاما على بودو والقائلين أني فولي باو لإخوانهم بالمويه هلم إلينا ما بالمو أين ما كنا تاكلنا ده أين ولا يأتون البأس ويرتنا كلا دلا إلا قليلا هو تفتني أشحة عليكم باكل أجوكسو أو مره فإذا جاء الحوض إسراننا رأيتهم بويه ينظرون إليك بالك أفلك كتيمة تدور أعينهم وإننا فللو بمنونو كالذي نفما أشكو يغشى عليه من الموت دا تقولي بمينك كمني سيالا فإذا ذهب الخوف بني إسران تارا سلقوكم بنا وچene بألسنة نودويه حداد nunde munun kadi bena sotoli jala ni neuye ne dumo ni kele tara ba no neja ni daro en kunte kele en kunte kan ko fere ka daro daro situla أشحة على الخير kanun kele ko so hera kade ube ganima de nyini ba fe awa ganima de kadu made أولئك لم يؤمنوا ulut lamo mali manade فأحبط الله أعمالهم ala yo kabara bi ko kabara belajlanchiye وكان ذلك على الله يسيرا okara konno gonye ala made يحسبون الأحزاب babisigi ko kafir jama munu nana لم يذهبوا ko mata de ala keleknye utara ngamna fu madala de olu akla ko kafir nun tara meru kelefere ko mata وإن يأتي الأحزاب wani kafir jama nani uma يودوا nun nana shiyasha muna faka nun banata لو أنهم بادون في الأعراب alnasro no lu kun kala bobawiye kata bugu dawla de o ka bugu dawduna bo def saya kele ka ke onyana يسألون عن آبائكم يسألون o be ni kale ke عن آبائكم amina o ka tbarala de o bo de fe o ka to ka bugu dayna ka to bugu dala be to ka nyina leke duguba twara jumambe duguba kono twara jumambe duguba kono o ta fe kele ka damene dugu ka damene ko lu to yenno de ولو كانوا فيكم na to hal no bawla ما قاتلوا o te kele ke de إلا قليلا o ti fitini لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة ala ko tiɲɛrɛ la dadegere cogo ɲuman kɛraw ye ala kɛra de a kala dege ciden fɛ ciden de jirala diɲɛ bɛɛ la ka kɛ chantillon ye bɛɛ k'ale de lajɛ farajɛ fara farafin kan fara farabilen kan o bɛɛ ka ciden de lajɛ bɛɛ k'i ka laada bila i ka tugu ciden ka laada kɔ dɛ لمن كان يرجو الله ciden ladegeli bɛ maa ye maa min mana kini b'a la jigin واليوم ani don الآخر laban dɛ i b'a dɔn ka fɔ dara dɔn na ala bɛ nin ɲininka i ka baaraw la a bɛ na i sara i bɛ ladege ciden fɛ dɛ kanima min ni i tɛ taa sara ta ala bolo fo e ka sara di baa bɛ yen wala bɛ se ka ladege maa wɛrɛ fɛ ka ciden to ye وذكر الله كثيرا min ni ala ko fɔ siɲɛ caman ولما رأى المؤمنون الأحزاب anw na ni minnu ye kafiri jama ye o قالوا ko هذا ما وعدنا الله ورسوله nin de ye fɛn ye ala n'a ka ciden ye min layidu ta an ye dɛ وصدق الله ورسوله wa ala n'a ka ciden u ye tiɲɛ fɔ dɛ وما زادهم إلا إيمانا وتسليما a m'u jide fɔ i la fɔ limaniya ani yɛrɛ kolo من المؤمنين رجال cɛw bɛ minnu na صدقوا ما عاهدوا الله kɔni عليه ye ala tiɲɛ tigɛ fɛn na i ka ala layidu min na dɛ ومنهم من قضى نحبه mɔgɔ b'u la min ka saata dafara ومنهم من ينتظر maa yɛrɛ b'u la min bɛ makɔnɔni kɛ dɛ وما بدلوا تبديلا olu kɔni ma falen kɛ falenni na dɛ nin jiginna awa Uhud mɔgɔw la sɛrifilɛ minnu tora Uhud maa 70 Anas ibn Nadri ale ko ale farincini bɛ nin na ale bɛ nin na Anas ibn Nadri Mus'ab ibn Umair olu b'a la olu bɛ tora yen nɔ nka Anas ibn Nadri ale ma taa Badiri kɛlɛ la
o makka alenya badri kala de kara kala ba fulo ye men tebena mushriko ne kafiru che on islam mo che tede maka mushriko ne makan kafiru o ne chire kala ba fulo me ke badri ne islam e sankrota surala o makka alenya na ale la de taala wona la kala ba wure jirale la kalbi aye alebe minke ko ale ka ko jirala la alebe min ye o sajil ma de kira uhudi kele maka ka bora awa maka kanani kele le chamaye kele mina chamaye o dimina mi yusro badri kubina osara ona na osana chide fana bora sallallahu alaihi wasallam ko be uhudi banna do nala chide bole min ken chide place min minaka kele kama o kara kulu korolay nga chide ye ma bi duru awa mamun tege kadi biye kerula ayo che bi duru tomo wala bla kulu safa aw katoya akana jigide kele be kay dugumaya o sirana o akana jige ansari law akana jige chide o gele o bulu o chide jatamina ke kena chokola ni oluk dole no ko kodi kulula bon numa mogo bla kulu sanfɛ jugu dɔ bɛ se ka fara ka yɛlɛ kulu sanfɛ kana jigi olu n'u ka daga yɔrɔ cɛ n'o kɛra baara bɛ tiɲɛ o la ciden ma 50 bila sanfɛ k'o ɲɛmɔgɔ kɛ Abdulahi ibn Jubair ye o ma 50 in k'o to sanfɛ kɛlɛ daminɛna duguma ciden ni mushriki ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ na kaban u y'u bilasira u y'u kɔdi bala k'o senfa bu u nɔfɛ minɛn mana girinya o b'o fili lama b'o ta min mana girinya o b'o fili lama b'o ta bala kata u y'u kɔ kɛ bɔ ye o taara kɛnɛ lankolon ɲɛna maa min tun bɛ sanfɛ sa n'o ye cɛ 50 ye maa kɔrɔtɔlen minnu b'o la olu ko k'an ka jigin ciden ko ayi Abdulahi ibn Jubair min ye ɲɛmɔgɔ ye a ko ayi a kana jigin dɛ ciden ko maa si kana jigin fo n'a yɛrɛ ka ci nana ko ne tɛ jigin an bɛ jigin dɛ a ko a kana jigin dɛ mɔgɔ kɔrɔtɔlenw o laban u ye ɲɛmɔgɔ sɔsɔ u ye ciden sɔsɔ o jiginna maa 50 bɛɛ jiginna fo ka to maa 7 ɲɛmɔgɔ b'olu la ja a waati y'a sɔrɔ Khalid ibn Walid a y'a sɔrɔ ma silamɛya ale ye sotigi 100 fara ka bɔ jama na ka i den kɛrɛfɛ kabini ale nana n'a ye kɛlɛ pɔsɔn lajɛ ka kɛnɛ cogo lajɛ a bɛ kɛlɛ dɔn ale ma taa jamaba in fɛ ale mɛrula ka kulu in de jateminɛ mana ni mɔgɔ bolila sama b'a la k'o taara sisan mun bɛ sanfɛ olu fana jiginna bon Khalid bɛ ka sanfɛla in de jateminɛ sabu ni jama bɛ yen a bɛ kalakisɛtigi ye n'i k'i bɛ yɛlɛ o bɛ bɔ i b'a tila o la nka u y'a ye ko mɔgɔ dɔgɔyara sanfɛ a tɔ tɛ tɛmɛ maa 7 kan u bɛɛ jiginna Khalid n'a ka mɔgɔ y'u labɛn sotigi 100 u yɛlɛla maa 7 bɛ se ka maa 100 kunbɛn wa o tɛ se o yɛlɛla ka na maa 7 bɛɛ fa olu de taara jigin k'olu ɲɔjugu fɛ sa sisan nɔ silamɛw ka daga yɔrɔ yɛrɛ n'u ka place yɛrɛ ye yɔrɔ min ni ɲɛfɛla kalayara i bɛ segin ka na kɔfɛ ka na forcé ta bon jugu taara ka taa o place fana minɛ ɲɛfɛla ka kalan kɔfɛla ka kalan bon a taara kɛ silamɛw yɛrɛ dɔ ye dɔw faga yɛrɛ k'a sɔrɔ u t'a kalama sabu ni jugu bɛ fan kelen fɛ aw ka kisɛ bɛ taa fan kelen fɛ mais ni jugu bɛ aw yɛrɛ cɛ ma tugun a kɛra kisɛ bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ a dɔw na silamɛ dɔw ye silamɛ dɔw faga ka sɔrɔ ma bɔ a kalama Anas ibn Nadir san ale fanicini min ni Badri kɛlɛ kɛra kɔfɛ n'a ye layidu ta ale ye ko n'ala ye tile wɛrɛ jira ale la ko fɔ ala ka fɛn ɲɛ ale bɛ min kɛ ale de y'i kun da yɔrɔ cɛfarinw yɛrɛ ka daga yɔrɔ la u nana ka kulu yɔrɔ min minɛ a ye kun da yen kan
kala kisela bala ka barula chono be ka baralate abi ka barula chono be ka baralate ani min kuma nyo be no sawa kedo akoma ako an kata de yani kulun che arjana kasabe nenuna o ko ale mase kata no fe ko ndaw ye kise barala ka fambe jogi ko jeli ya kenya kabe kasro kana tlongkala ka yere chaju ka fambe noni ko ka chaju ado bachi mado ustad muadde ay anas bun nadir anime go nyobe o bisati hakuri talela wala o ko ne ye awa asogo ka a fambe noni mo gare mado ado mbagara abal mo so de ya do na bolongoni ya bolongon de laje ko ni ye alibal makede o ala ko ora ni aya jigna minke mo ko aya jigna le de la ko mo be no ya la kinya tiga fena o la dum taala dobula o luka sate dafara do yerbe kama ko ne mo ko ni la duta bo da fada nga mo ko do o ta la do fude ba fo na la ni jirana benike o te foike wa ninta ko ni bora asrama de ha katani muye ai mereka mata de em ga ere jogina akon sogara fo anyi flakari ana to mereka kumbata yano kakala ama to no dat ben kafru de ya wole ako makana jabike ya bakar wole ako makana jabike yomar wole ko makana jabike o be kumbe no mar ko kwale be kuma chire ko kana kuma akale be kuma mar to ka bo ka efe wole ka be biya abakar biya kine biya abakar biya nere biya no to matunu de ube ko mekene kayen kine ko ko dale de kala kuma ليجزي الله الصادقين بصدقهم وتعالى تيانتي سرا نوكا تنيه ويعذب المنافقين انا منافق نيانغي ان شاء نو ياجا او يتوب عليهم ولا نتوب منهم فلا ان الله كان غفورا رحيما تراجع سوره مساي كراهنك كركرل مساي ورد الله الذين كفروا على مغولا سغي مغون كافرا على ولا سغي نو كفنون غليه ني جما باي kanina flo bay de passer kelela akra fuye o gwanzan sagira de lam yanalu khayra ala ko mahira torode unana ganima ko min kama unana jiyana fa min kama o ma torode wa kaballahu almu'minina alqital ala yemunu wasa kelela de awa la azabi kele munu ma kele ketuna ala yukise wa kana allah qawiyan aziza ala kara seme masaye وأنزل الذين ظهروا على موجي ممن يودم من أهل الكتاب أبو دنكولا من صياصهم أبو كسانغا سولا نودي يوريا من فرالا أوكا أولا يدوك مي ولوني تشيدنچ كابو وتا تشيدنكلا وتا مادم كا تشيدنكلا غولي يا جماعه يمنك ومرتلا كابو تشيدنكلا لا إنك كبرا مشركو كا تشيدنكلا وقذف في قلوبهم الرعب على إسرائيل جركلو ودسكونا فريقا تقتلون جمادو أبو لفغا وتأثرون فريقا جمادو أبو نينا جومينة سابو o parale jugo kamen ke ne kele nyana jugo bulu abiswana ale belabla betare kaso yawda fanan sagara kata do ka jin kono madina ye o ka kuru kono ye kele bana ni choyna do jara kire naka sababu fana bora dinge kono o taraso ka chida do koleji la sa jibila nana soka kana jo dukarena ako mawdu be mino ako mawdu be koleji la aya wole ako mawdu aya kele aw ya kele bla de ko ka ya kele bla aka mabal amma bla flokoy e ka to yero jume aya ko reke kata banu kureza yawdiya munum nye jamfake
kabo kafara jugu ka islamo kele fa to yi to nun tara wa cine na ka taw du ka kele te ko olula cine na ka wala da babla ka wala da ke akara ta fana la sarace ko ma signa la sara tale fo banu qurayza bo do na kele mino na tu ye banu qurayza magge la sara do so du ko no do yuta sali do fana ya sali sala do ko ma so ko fo banu qurayza ko to cine ko fo banu qurayza ga cine sele ma ko si jala o ye dugu damina jawre o minena o no minena sanno dugu mana mine sanno aw yele be kiri bajira islamona ka fo ka kiriti o ka min kanga kula o nyine gale min kaza o ko sado ko ka kiriti o kunya utere kore jalu ye kala min damina na kamne kunu o kunyo jogi ajeli fasala jeli fasadu mana tige awajeli be bo fokati fato ni tejo bo jogle kide ngotoro bla misre kono o ko sado de ko ka kiriti tire mo qabla kata sarta misr la kana o tarata falla kana kana men ke cine ko ay wuli ka kanya mo kumbe ulla ka kumbe men ka ji ka bo falika cine ka masa ko no ma tolle no ko bere ka kirila ibe favo ibe o ka kiribe kemi ala ko bala dalide nasoro jugu bena be ciden ka halbe ka ciden kala halbe ka ale balo aka saka kala ke ka bo ciden ma o ka ni naso ni o kan ali labanye ko tina tugo ora ala kale ni mine ale ala mine noy ngani ma tolle nunu yemme kana kan kala du uya kan jamfa ka ta fara jugu ka kan kala nunu ko ne ale ka kiri yemme ko ka bali ko be kontige fefe che ni balugara ko ka be kontige ora muso ne division akolo ke jojo yo ni fominge ciden ko ye kiri ke nala ka kiri jawde o jige karla yo be bla arana ka balugo be kontige ali division no sigarala abalugo wala mabalugo be fene ba chamachala ka chamachala ja ni shi era chamachala daro ba kontige ni shi te chamachala ba fra division wala baligo atmanse oda chamacha shi o kafale dona do faqara do kera jonye albi ko defo o jamba ye bani koza ay o ye jamba ke kafara maga ga yede kaka cire kele madina da da bitere wala bora kafara qurasho ka ani bura mo ka cire kele madina وأورثكم أرضهم على يوتيتا وكدو كلولا وديارهم وكدو كلو سندو كلو وكناغو وبكرت لموتة وأموالهم ونكن نفلو وأرضهم أني دو كلو لم تطوها أسمو دو فلو أكرم سين فلو ويخيبره على يوفنا داو مدى يودا ونبينا وكان الله على كل شيء قديرا ولك رسيباي فين بلا جننكا يا أيها النبي على كنا ما بيقول قل لأزواجك أفو إفرمسوي إن كنتن تردن الحياة الدنيا ناتو نبي جيني ما ديني وزينتها أنا جيم مصري فتعالينا أين أمتعكن كودا متا وأسرحكن أو لبلا سراحا جميلا لبلا لتشينا وإن كنتن وانا كرايره تردن الله ورسوله قبل ديني انا كاچيده والدار الآخرة الله ردو نبو ديني فإن الله قد على أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما اسرا بعد لبه او من كلولا اولاد كده صلى الله عليه وسلم افرمسو كنكرا وباسن مساقلا واتبه ابن الدغاك على nimbe kartaw mulo emi yere ala ka cire nin tambulo nimbe karta muso bulo o cire no yala dele miskiniya de la kala kale balo miskine ka fatu miskine ka kuno miskine o chama cire ala dele miskiniya de o muso no sangane wati be o bina ton cide dala musakola ko nin tolo bolo
ora alay ayaji ciden kan sallallahu alaihi wasallam ka ko sugandi nasra abala defe abe ciden defe abe lahara fe abe sabali fantanyanka ni ciden mi soro domina ano dama nama mi soro fana ana sabali naye tamaro soro ano do nema were soro ji gwansa ayome barka bara gana so min kibe jiya de nyinisa awa aina kire seko min baye abo dawma kaulaja kaubla ko ku sogandi aya njigle min ke kire sogandi dabla aya dabne nan baye chay ako kibara de benna i hakila de benna nyinana mi kana koroto ka jabidi fi kati masa usawra to wala de misenye ba kiden ko kana koroto ka jabidi akata maka masa nyinin ka folo aisha ko emuye kala ko ka usogandi nasro nemi be nye defe ani nye masri ko itiki kana ambella jali fendima kibla ona so ni wala defe ibe ci defe bella harafe ora eka sabali pantanya ini miskinenka lara do narjana nadima aja ko koyale ne masafla sawra le bene nawa aw cire re bado ale fana batna so ale ka cire farajonya ko ale fana baka sawratenna kale bala defe abe cire defe abe lara defe nga ko cire ma ni musoto ni yunyinga kananta fu yere kananta jabi fu yere wale ka akla e to kana fu be nyere fe awa cide no lubbe furusa ana to ale kele ko cide ngana ale ka jabi fu ye cide ko nu manyine ta abana nganu ye nyinga ba fu yere aw nete jafati ni cide sira muso fe na yo o nyinga ba fo yala aisha e mufo e ma bo aisha ka to o e mufo ba aisha ko ko ale be ala fe abe ciden fe abe la arafe ayere fara be ala fe abe ciden fe abe la arafe be ga jabi kero na tera yoro ba fo yala aisha e mufo na ba aisha ko ko ba ala fe abe ciden fe abe la arafe am fana bo de fe ora tanno ciden la fiara nimi sorla ka dawma abo be yaw ga jige nimi masro abe sawali wala kinen ka tomo ko be kalo kelenke ko be kalo flake dumni tobita ko tesoro afo dumni tobita sogo ay tamaro ji be tamaro ene nyime be ji mi aka abana wadondo yerawe o tamaro yere tesoro يا نساء النبي ولكن نما فرمسو من يأتي منكن بفاحشة نمغموننا ni wala tajuye awra مبينة min baganano يضاعف لها العذاب jangada be jidi o tiye jida flayre وكان ذلك على الله يسيرا okra konno goye alamane ni mami chide musoye etla ka farnya kala sosoke ini sira min kaka o nyogon flade be dai kan ومن يقنط منكن لله wani man fana batuke aula alaye chide musomi mana ala batu konyuma ورسوله ka to chiden ko وتعمل صالحا kabaraj manke نؤتها أجرها moti ka مرتين sarada ma sinya flade chide muso nimi kolola kabarake alaye ka chiden lado konyuma laradona sara flade be de made وأعتدنا لها رزقا كريما onye garjege la baye garjege ba يا نساء النبي alako namma muso لستن كأحد من awni ma kele النساء kite kelenya muso to la de biya muso to anu te kelenya de إن اتقيتن alati na usrana lanye ani muso si te kelenya فلا تخضعن بالقول aw kana majigi ke nek ma kanye
فيطمع الذي ni ma bita nata في قلبه مرض siga bana be ma min duskuna no munafiqi وقلنا قولا ka boli ke معروفا kuma na bi kuma shi dole ci de muso ni be kuma wala cefe wala be kalanduma wala be doni duma i kan kam majik kan kan ke muso kan ibi kan kene yade ka perene kuma muso be kuma wala cefe ba ketene ngani ka mone ka ba awani munafiqi do abena miriya wureta abe kuma mina abe kuma wure do akono al no bana be kuma wure do asengolo ora wala miso ni wala cebe kuma ibi kan gelade ki kan kecce akany kana ke muso kanya de note munafiki be nataila وقرن في بيوتكن ala ko cire muso ma ay sabati aka so kono ne boli bacca mai ako dabla muso ma ka bo ko ni aboli wajibi de muso kan ga sabati sokono de muso ye sokono fe ne ne ala ko cire muso ma ay sabati aka so kono ولا تبرجنا aka na bo تبرج الجاهلية الأولى jala fulo muso olu ka bo chokola de jala fulo kono bale wati muso ko mebo bo choko mina tlamiana len ko fe aka na bo tane fulo muso ko mu masri de ka bo keneka o fari yero nyuma olu be keneka o ka masru be keneka wa tlamiana o tebeda mami ni itlami lama muso ye itlami lama be ka bo choko ina halbe wa o de jala bo choko de lamiana o tebeye وأقمنا الصلاة o be ke muso be kala che bolo chere be kala muso bolo nga akana langulo nyade che kala ni muso kele yorola e ka zumara mi tewde tebe no te no muso jamado e bise ko kala ne che jamado e fana bise ko kala nga e kala ni wal muso kele ki ba kala o tinya de abe kala chugode nama kala bo ima ya chire muso ala ba fo ko kanyele de ku kanu kamma jigi anana ko ata kamma yele abi kala chugode صوت المرأة أو o te kalambale kala ye ujja ko yade o هذا واجبية ala te sali sorano abe kala chugode jene ko doni yine farda de cheni muso beka na muso soro kata kala bolo o kai nana ma muso soro abe kala che bolo de amene o de san muso ka che o kala kuma to de kan aka ere muso nyogon kala bebe aka che nyogon kala bebe chine muso no che o de kuma ta kala bolo ala ko kanu kam majigide ko kan korota ma ya dita chama mine na Aisha bolo che o ya mina bolo muso ya mina bolo Aisha kala ne bakundo chine ko donit lanje ko kam na Aisha la tawo chine ka sokono kibareo chine muso de bo kala kene ma kibareo bo chine nuga ko be dina de me aka kene ma ko chewu boye me aka sokono ko bo to donna muso de bo fo awa chewu وأقمنا الصلاة aka salijo وآتينا الزكاة aka jagade وأطعنا الله ورسوله aka tuwala ka chine ko إنما يريد الله ala ba fere ليذهب عنكم الرجس aka no la ta ka ba ma أهل البيت aw sokono mo chine ka somo ala ba fe ka o seniyade ويطهركم تطهيرا ana o seniya lila واذكرن ما يتلى في بيوتكن aka fen kotuma aka fen kofo min be kala aka sokono na wala من آيات kamala الله ka ya wala والحكمة ani kodo no ya koroy awa qur'ana ya mun be jigi awa dukono patro mate kide muso o de be otanga harisa muno ni dina kire muno kire bo lufo pato sokono na ade bo lutanga ka kelema mo la dunia na إن الله ala كان لطيفا خبيرا ala kira ina gele masaye akala dugule masaye إن المسلمين ikado islame chemau والمسلمات islame musomau والمؤمنين anu ngune chemau والمؤمنات anu ngune musomau والقانتين ani batuba chemau ani والقانتات batuba musomau والصادقين ani tiyafola chemau ani والصادقات tiyafola musomau والصابرين ani sabaliba chemau والصابرات ani sabaliba musomau ani والخاشعين majiba chemau ani والخاشعات majiba musomau
والمتصدقين ani saraka ba cɛmanw ani والمتصدقات saraka bɔ ba musomanw والصائمين ani sunba cɛmanw ani والصائمات sunba musomanw والحافظين فروجهم ani cɛ mun ye kɔlɔsibaa ye u ka kɔlɔsijalaw la والحافظات ani muso minnu ye kɔlɔsibaa ye u ka tafebolow la والذاكرين الله كثيرا ani ala kɔfɔbaa caman cɛw la والذاكرات ani ala kɔfɔbaa caman musomanw na أعد الله لهم ala ye jurumu yafa مغفرة a ye jurumu yafa labɛnw ye وأجرا ani عظيما sara n'o ka bɔ dɛ cire furumuso Ummu Salamata o de ko ale ta ye ni ala bɛ kuma muso fɛ Kurana kɔnɔ k'ala ka kuma bɛɛ bɛ ɲɛsin cɛw de ma o arabukan na n'i bɛ kuma cɛ fɛ ani n'i bɛ kuma muso fɛ kelenw tɛ bon ko kuma ninnu bɛɛ bɛ cɛ fɔ dɛ k'ale ta ye n'a bɛ musow fɔ ala fana ye nin aya in nati ka cɛw ni musow bɛɛ ta fɔ a dan na o kɛ dususumana ye musow fana ye sabu cilen kɔ a ko musow ye cɛw balimaw de muso bɔra cɛ de la fana ni kuma fɔra cɛ ye a fɔra musow fana ye n'a ma kɛrɛkɛrɛ n'a fɔra cɛw ka sali kɔrɔ de musow fana ka sali ka muso bɔra cɛw de la n'a fɔra cɛw ka sun ka bɛ musow fana ka sun ko fɔra cɛw ye diinɛ kibaruya la a fɔra musow ye fɔ ni min kɛrɛkɛrɛ la ni cɛw ye dɛ fɔra muso sen tora wa ni min kɛrɛkɛrɛ ni muso fana ye cɛw sen tora وما كان لمؤمن ala ko man ka mu'mini cɛ ye ولا مؤمنة man ka mu'mini muso ye إذا قضى الله ورسوله أمرا n'ala kana ka ciden mana kiiri kɔɲɔ min na أن يكون لهم الخيرة من sugandi ka أمرهم kɛ olu ye u ka kɔɲɔ na dɛ ومن يعص الله ciden awa a den min na kun ye a wele a den ye a ka jɔn kawalale n'o ye zɛri ye zɛri ibn harisa ciden kun y'a wele k'a kɛ a den yɛrɛ de o kun b'a wele ko zɛri ibn muhammad a lamɔna ciden fɛ bɛɛ kun b'a fɔ ko ciden den bon denɲɛ in ala ye o gɛn ka bɔ yen ko maa kana maa k'i den ye min t'i den ye ko ka denw bɛ wele u fa tɔgɔ la ora sera zedi a kun bɛ ciden bolo komi a den o de kama a sera muso ɲini ye bon ciden ye arabu hɔrɔn dɔ ɲini a ye awa kurɛsilaka min ye tulobilen ye ciden ye ɲini a ye muso min ka danbe a ka bon a dancogo ka ɲi hɔrɔn dɔ maabaden don ciden taara o de ɲini a b'a fɛ ka na furu zeri ma zeri dun ye jɔn de ye jɔn kan hɔrɔnyalen don nka a kun ka di ciden ye kosɛbɛ fo ciden y'a kɛ a den yɛrɛ nka a kun bɛ den jɔ yɔrɔ de la ciden bolo ciden denkɛ n'i k'i bɛ muso ɲini o ye o kan ka kɛ dakabara muso ye dɛ o bɔ yɔrɔ kan ka jateminɛ dɛ ciden taara ka taa nin dakabara muso ye de ɲini awa a ka jɔn ka hɔrɔnlen ye ci fɔra muso n'a ka mɔgɔ ye min kɛ a ma bɛn o ma n'a sɔrɔ ciden kun b'a ɲini a yɛrɛ ye kuma kɔni t'o la nka arabu hɔrɔn ka t'o ɲini jɔn ka hɔrɔnyalen ye kuma in ma bɛn o ma olu tɛ se k'a fɔ ciden ko an tɛ sɔn u ye kuma munumunu ala dun y'a jigi k'a fɔ munumunu t'a la ala n'a ka ciden mana fɔ a bɛ min kɛ a tɛ bɛn maa ye k'a fɔ n bɛ hakilila ɲini n bɛ miiri o t'o la dɛ ko nin ko in bɛnna ala ma a bɛnna ala ka ciden ma wa nin bɛ kɛ dɛ k'a fɔ an b'an ka hakilila ɲini an b'an miiri o t'a la tugun dɛ ala ka ko awa an b'an miiri o t'a la a y'a nana min kɛ wara muso n'a ka mɔgɔw Zainabu de kun don Zainabu a n'a ka mɔgɔw o jɛna Zainabu binti Jahsh o sɔnna muso in kafiro Zeri ma u y'a d'a ma koyi ومن يعص الله
wala ko ni mamiye ala soso ورسوله ka ciden soso فقد ضل ضلالا مبينا ni la o tigi filila no bangane do de وإذ تقول للذي ala ko ciden tuma ta si ne ba fo mogoye أنعم الله عليه ala ne mana mami mani islamiye وأنعمت عليه ere ne mana mani horonya no zaidi أمسك عليك زوجك ifurmuso mine ipere واتق الله ikasrala nye ikana furusake واتق الله ikasrala nye sabu musoi ni dakwana musoi yini na kadi zerima adona nae furu kera nga musoi banere kuka bo zerima zerime ka fola ale kumesa musoi yede na ya yedra ajabe bo abalere ka bo alema ah don no zeri na fo chide ye kale ba fe ka musoi milade yasro ala fana ya jira chide na sugura sabo chide on ka sugoye wahaide chide nya ye sugura ko zeri ya musoi mila ko chide nyere ya furo o chide da fe o kamme lola chide da fe o kaye ni nyaye albe zeri mine adene no muso no ya muso furusa kafare kota unna fa ya de muso furusa wa ya bura muso furuwa awaye molo ya koy bo ala dum mana minjira chide ona sugura o yelege sede o bekede bo chide sugurara ko zeri muso ibla kala ere ya o ya to zeri ma muso ibla sori zeri zina kana fo chide ye sallallahu alaihi wasallam kale musoyi ka bela ka babla ha kide ko ki musobla kana kere fursa mai de kana bla i musoto ibulo walla kide sallallahu alaihi wasallam naso akube fendo ko qur'ana na akube nunundo ko taw ni be kuma yere de ka da qur'ana na ci ko mina to akala teten وتخفي في نفسك ما الله مبدي ala ko chide ma e bala ka fendo go inina ala bina min bange to wala ta fe nin kamme ata fe nin kai e be fendo go inina ala min bange bae وتخشى الناس e be sala mo de yewa والله ala أحق أن aka تخشاه kai kasra ala de yede to wa fura ki dente ha idi wolo de wore muso aramerima dai wolo de te mamae awa fe ka denya bla ka te ka do dente awa o muso ma harme ma de ibi ala kamin dogo inina ala bina bange de salam go denye aka ka igasra ala de yene فلما قضى زيد منها وترا amanye awa dongale do zed na jo ko muso kala yabla ba ala kot mamna ni zeri mako bana musoina زوجناك aya fursa aida sigi ida bana ala ko anyere muso furima de لكي لا يكون على ala ko المؤمنين muso ko anyere afurima wala zenem ko be wasone ne ko muso to kire muso to ka furu sirla dugumaya kale ta sira ko la rati sabe wala yere flaga bo ko aleye zenem furu kidema ba yala ka koy ko kun folo Zainab tara nyini minke akmu nyana ko kire yere de ba nyine ayere ko me be uma ga tara fo ka ba nyina ka jonde de ko go yarawi wala ko sugare tolu bulu sugare yala tale usona la tama ala nana ko fare tugo olu kuta mi meri atara ko yetu kire yere nana furu tugo ala ka ko ka ba ko لكي لا يكون على المؤمنين حرج ala ko ale ni kede wala sa de kuna ta ke mumnu ma في أزواج أدعيائهم awa ukadde wala furu muso saglila to ni kire yere adege ni denyai ala ko ni denyai awal de ke denya o denya ala yo genga boy ba kire yere kunya min ka denye no ya muso furusa ni kire yere yota ni mumni mi fana nga den wolele mana muso sa furusa o talit na gele yaw ala e nin kede wala sa ka denyi ka boy pew ma la munay fe o sika aki denye wal den sika ke ma de apa to kale be dak
wala la ko ay ni ke wala sa mu'minu to fana ngana degu soro o ka dengule lew pour muso talila idha qadaw minhunna wa tara no fana ma ko bana ona wa kana amru allahi maf'ula ala ka ko nyekera ke fenyere ما كان على النبي من حرج على قد قلت نمانك فيما فرض الله له فانا على من فرض يا ايره سنة الله على كتاب له في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا انا كوكرا لا تغفني حكايه من لا تغلن الذين يبلغون رسالات الله كده منكم على كاتشيكا ولا سي ويخشونه بسرالني ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ولا ترى وسم سير ما كان كل سليم مساي ما كان محمد أبا أحد ما كل سفايه من رجالكم هناك تشولنا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ne kidenye zelebuta a ne kara manganye dugo kono a ko kidenye ya bura musota ala ko bura musodo ko kidente ke sifaye aula kiden den fitini denge be fitini sagra asima baluga asima keche ora halbi ka denye ne kuma boyeno zeri ta ciren denye wa zeri muso fana ta ciren bura muso ye o ka fɔ k'a fɔ ko ciren ya bura muso ta ciren ko ko bɔ ala ko bɔ kuma na bon ciren ma kɛ cɛ sifa ye aw la sabu ciren ka denkɛ si ma kɔrɔbaya a bɛ fitini de sɛgɛ la ciren denmuso de kɔrɔbayara ni ka furu ka taa o cɛlaw la nka al'olu yɛrɛ bɛɛ fatura ciren ye kamana kɛ Fatima kelen ye Fatima ciren fatura o de ɲɛna o fana fatura ciren kɔfɛ kalo 6 an ta mun kɛ o si ko ye tiqifan lagare nanti kihare tana wani ba kun samun ta yana mawan ba ala ka fo ciren wani bina ciren kofe olu fililin o tesiraka olu o katlam ya cene no ne qur'ana ko jere ka fo cide unda falale e muso e sini demima o kere de nyaw ana e sina masinya kele a kere de eseka o furu eseka o de furu a ti cheta de tano a esi mi o de dambe do awli nyoncha o de nanane harme nga nyeta fa o ya da ko rede la yuharrimu al-massa wala al-massafan oye ka si den ka si soso siya kele wala siya fila ba so nono ma jige o te haramele ke na ya mi fo nono do na da kono ni nono sara den kono ka ba abi haramele ke ya ayyuhal ladina amanu ala qawmun limanana uzkurullah ya la kosma dhikran kathira kosmalina min kacha وسبحوه قال سليا بكرة وأصيلا وما أن أولا هو الذي على المساء يصلي عليكم نبي سلاما وملائكته أنا كملكهم ليخرجكم بزوكا لبو من الظلمات وفلي دبيفونا إلى النور فكان نور السماء نوكا نسرائي وكان بالمؤمنين رحيما وكرا في نباية نمون يفنا تحيتهم قفولك يوم يلقونه سلام نبالا بينيا ويكسي دينا وعد لهم أجرا كريما على سر الله بيويه سرابا يا أيها النبي على كنما إنا أرسلناك شاهدا أو ينشي كي شرباي ومبشرا عليه سوابا ونذيرا كنغسبا وداعيا يكي وللباي قتالما بإذنه نالا إليك جينا وسراجا يكي فتنه من نور لنا
وبشر المؤمنين إكمن سوا نسرا يمان شامية بأن لهم من الله فضلا فتمن كبيرا تبوي كبالا يرو فتمن تمن كبونه ولا تطع الكافرين إكنا تكو كافركو والمنافقين كورا ودع يكو أذاهم كاتورتوي وبكا تورا فكيلا كنا جاتده ولا جكوتوي وتوكل على الله إكي جيجي سمالك وكفى بالله على وكيلا وترى السناية يا أيها الذين آمنوا على قاموا لمن رأى بولا إذا نكحتم المؤمنات نايمون تغفروا ثم طلقتموهن كثرة قبلة من قبل أن جنا تمسوهن كسوم أمة وما لكم عليهن من عدة إذا تأيي سوسو كنا تعتدونها نابي أو إداسك نيم سوفرو إدونا ناي نيوبلا أبي إداسك جيا كسبا ولا كلا سبا ناسو أتلا داي نابي لا داي جيا كسبا نا كنما دو أكاجيكي ويا كايدا باناي nga naso muso direma ima do nay folo kiyabla ida sigitola o do me ni chewre bora no to bisega dom ida sigitola da فمتعون ayu dam ta kona ka fenduma وسرحون aqul labla سراحا جميلا labla la mi che kanye ni be muso bla fana kana go ensemble ka muso ge ma fo edama o teye ni be muso bla be fene dama ka do susumano ye يا أيها النبي alako enama إنا أهللنا لك أزواجك anye ka frumso dagaye اللاتي muso mono آتيت ni أجورهن ka fruna frodi وما ملكت ani يمينك kini yamimara مما أفاء الله ala عليك mun fayi made وبنات عمك ani fani jine demso وبنات ani عماتك kene muso demso وبنات خالك ani benke demso وبنات ani خالاتك fani chini wala ibakoroba o demso اللاتي muso mono هاجرن adu معك hijra lai nobe وامرأة ani muso mi مؤمنة ni munu sodo إن وهبت نفسها no ya yirenni للنبي namanye إن أراد النبي ni namanya kanu أن ako يستنكحها puro خالصة o لك sare ko nin kele kele lelo من ni دون ede المؤمنين munu to sentola de ni muso nana kana yire di ma furula bebe chide de akata ga muso munya ke chide na chide mata de o tebe mogo toye muso kana kafa abina yire di ma furula o tinya muso ta yire di muso te muso di muso ka wale de bade o kaka chede ni muso riba fe ki yire di chemima ibita fe ka mogo de o ki dam ngere kana ka fi yire dama o tinya mo ala e furu daga chide nye muso yire kana yire di hal wali taala chide kata ka chide mason kata ka muso di ama ka muso furu hari furu na flo kotara ala yo daga chide ka chide make chide muso furu aya furu na flo bo warje ye diramu keme duru aya muso furu aya furu na flo kode قد علمنا ما فرضنا عليهم ala ko nyana anye fendo anye mi wajibi o kande في أزواجهم o furu muso la وما ملكت alo أيمانهم kini yemi mara لكي لا يكون عليك حرج koso degun kana ke ma furu kola وكان الله ala kera غفورا رحيما masai ala kera hina masai de ترجي من تشاء منهن be musola yoro jenye muso mi no yikanu awa no ayija yika muso mi yoro jenye kabila ibo yoro jenye kabila وتؤوي إليك من تشاء ibo musola ka bokanima muso mi na ayija yiko suriyela ala matleni wajiba chidega kona jaraye muso mi kadaye ako sunya yerela na kadaye muso mi kadaye ako yoro jenye kabayela na jara chidenya abise akalo kelesi muso kelenga to katat le kelesi muso kelenga to no jara na chide mabarake do ire chide tlelan ala ya sharia dama ngama songa ke akmet le ke muso ni yote be shukelengele akaturu ko shukelengele na e fitri sali na ila sala sali kawati ke abeta muso befo muso kono to ne kuma wuli abita laba akanga shemi abita fitri kumbe okaso suwere o chogoino o laba na sak me su flashi aisha fe go kera de mamna ni saudata ya ka su fara aisha ko saudata ya kidanga muso korole o ya ka do fara aisha ko wala kidanga be su flashi aisha fe ra muso to kelengele
ومن ابتغيت ممن عزلت ani musami ni yo nyene oni musola yemi yoro jenya فلا جناح عليك de wonti manishila ذلك أدنى o de kakan أن تقر أعينهن muso nyana nyana je ولا يحزن otna jiye otna bisu kam kamu ويرضين o yere na jiye بما tanye آتيتهن ni yemin duma كلهن mela jele sabo ni muso yado kala yere de sharia dima kwal ni matli abebe ubese wali nanu yado ya da ba kamale ka dofsa doye otebe o made be funu ko nga ala ko ne sharia dima wala sa muso na je ni o yere nga cire yere mabaraka na yetu والله ala يعلم ما في قلوبكم ala be fendo ni mawdu skuna وكان الله ala kara عليما حليما dombaye ala kara munyu masaire لا يحل لك النساء ba ala kunye awa ninde jigi o kofe antemana mina o kasro ka jigi o ni jigi le min ke ni jara cire muso ye ko sobe ala ko muso awa muso te daga yetuguna من ko بعد ke ka muso nane de bi buloni muso kononta i dafara ise ka febra nunu ka tugu ise ka febo nunu na tugu ala yo defo fora cire muso awa sibara no ye ko sobe ولا أن تبدل بهن ani wahalika faleke nuye o te be yede من ani أزواج musorla na fara ko kononto de ita daye isa korle no fale dola wo fana te be kononto indo fedse ka faroka fedse ka bola fedse ka fale fana ولو أعجبك حسنهن ani muso nyali mana ija choko choko de isa ka musoreta إلا ما ملكت يمينك koni kini yemi mana no ka tara musore وكان الله على كل شيء wala رقيبا kira ko shibaye fembera jilenga mo ne jigina hawa o kofe antamina mi kofe inna ahlalna laka adwajaka bo o ayana najigi sanno musofurukum haramirama kono to in ka to o kofe ala nana kana dagalike muso yaja abise ko furu an ka cire de maso ka do furu tugo cire ya to kono to ima maso ka do furu de يا أيها الذين آمنوا ala kamul limanara abe wole لا تدخلوا بيوت النبي akana do naman kaso إلا أن يؤذن لكم woni jiye kerawye إلى طعام kata dumni ma غير ناظرين إناه nasrate makononi ke dumuni moni na fana de kanana akana ke makononi baye dumuni moni na ciden kaso ma kana doye foni wolela o ni wolela o rabi sega do o yere fana ni wolela kata dumuni de la walma duna nyogonaw abe sega do la ni dumuni bana doro abe bo wana wolela kata dumuni duna dumuni mammo folo kana sigi o tara de aba to de dumuni kam mo folo abe soro kan tabu nin kera cire satalma aka zainabu furlila cire muso fe furu ay walmatla ga walma ka tobli yere kalata o kara zainabu tayndira nota walma te fe ngaleñe bise ka tamaro ni awa tulu wala buru wolo fenge kubla dumni mana ka doron ka mo wolo bina sikadu akara walma be ke ka thale baga makati na zainabu ka furu la za cire bagan kantike kola ka tobili kola bo mo wala ko walma be cire kaso walma be cire kaso walma mahari mo folo do tarasi dubni fana mona dubni kala ka ban do fana sigra halbi barola fitri salla baro be sena safo salla baro be sena o dubni ko yetu fo ka shukura cire ire deguna bo cire ngulila kata senyala sawo cire muso be bada makuru de kono me walma dunyoro kumbe konyo muso kaso de dugune kera yeno de be konyo muso ka yoro yerela bo cire mako be dalila shukoro la barokala no kurazi mobila odo be katema fetro be dobla be dota be dota cire kono to le cire ngulila kata imununu am so donu ka sofa fe wala so na keguya una do ko wati sara una wuli cire mununa katla ka turu cekana kalo sigle so cire na nadro ya nundo to ka nundo cire mun la to
siya saba bo wala tamino ko sa aya jigi ko ma shikana do ciden ka sotu ciden ka sote ma ka baro yore ya soro hijabu ya so hijabu yere nanani ya so walma bene walma dum wato ya so hijabu mana ya so hijabu ma jigi ga hijabu yere jigi na sa wala mayre kana do ciden ka sotu beta dumni naw foni wolila beta cilaw foni wolila ani cide be nyogon ko be misir la bana babu nga kana ciden ka so kala sigi fa muso ka so kono ku ina na barola o tebe dugula ni wolila ibi segana ni dumni ko do kana na sigi ka dumni mo ni kono dumni mana mo i wolila ni nana ni dumni ka ba awasagi abana nga ni sayna ciden de ngona ko sobe ciden ko ala ko konni nyogon kana ke walakin nga إذا دعيتم ما ولا فادخلوا أقدو وإذا طعمتم ما يدبنك فانتشروا ولا مستأنسين لحديث أكنك نينجي نينباي بروي إن ذلك نينجي بروي أي أوكي يرتي تشيرن كسويره إن ذلكم كان يؤذي النبي ويستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق ولا تستحيي نيفولي لده sabo awa ciden bisa ka fo ay wuli da kuma siraw nga ciden ko nyama ya bi modo ya o kuma foli la wire de kuma ga famya ciden ko be samaya a yire ka hakke ni tola ay be samaya ka fo ka fa wuli da kuma sira awa ala ko ala te samaya nya foli la de wa idha ta'altumuhunna mata ala ko na muso nyini ka awa makola fasaluhunna min wara'i hijab akuni ka sutura ko fere wala ceka kuma wala muso fe bashitara wala muso ka kuma wala cefe bashitara ngaka ke sutura ko kasi kanya boso nyona nyangwe ore tinyana kanya boso nyona ai avec sutura de ko fere zaliko ka sutura da balena awa wala cebe kuru kono wala muso be kuru kono kelebe kenema koko bawu nyoncha wala yiri do maru nyoncha nimbe biseganya ne chebe kala musobe wala musobe kala chebe sutura kake aw ni nyogonche zalikum atharu liqulubikum ore kasani adus konye wa qulubi adu yere dus konye de ore kai ni wala chebe kuma wala musobe sutura mana kala nyogon fe aw ode kany abe dusuma ede skuntna no ale tatna no ngana usira kanya boso nyogona nyange abe kalande la wala be mako mina wala be chimina nyedo setan bina kana fengore bla audu skuna tu setan bina fengore kerun audu skuna ora o ma ka kede ni ko ma ga ni sudura gara ko ni sudura bete kele kada ko kuru konana wala kana yiri do mali nyonche awa la nyini de aw yire kana nya bo so nyogona de wa ma kana lakum alaka man kawye an tu'zu rasulullah aka ala ka ciden ntoro de wala an tankihu azwajahu atebe o yefana aka ciden furu muso furu min ba'dihi abada otebe ciden muso ye lame be bay akana ji ma kana blai kono kone ciden fatura kebe muso do sagi otebe mayere taw do kunya miriyata dodo ciden muso korolei no e saudata e ala kunya muso ye aka kumba afarisiko ka giri aka o watla ya tro nyengente madina du ko nona muso ko meta nyengenta kala nyamanta kala krema shufa be fara nyonga kata awa krema bo sutura fine jigina muso ya suturata nga ikme mami do yana ka suturata na sutura fine ta ye flama wa ita flama soto mami ka kumba bo sawdata ni muso grupu be nyonga fe dole sna ki kambo sawdata ma sawda anyi dongoi anyi do ideni anyi do sawda tataya etek mowa umarridwa eba doko awa ne ko ke muso de yi woni cidete dongo do de bita de yo o fo sawda tay sawda ta sebe ko fununa o taraka to fo cide da so sabo worebe a hakilla nyona bola ne cide fatura awa bebe ki ka jate bineke ne cide fatura e kan ka amuso mi saki bo ala ye aya jigita kasinga be tamana tigola ne cide
muso atebe mumni siye e ka cide muso ta ka cide muso ye munu be bade waya jigna nin ko jaya inna dhalikum ako bare kana 'inda Allahi 'azima kana ko baye ala yoro dare ka cide muso furu cide fatlen ko fe o ye ko bade o tibene oni ba furu libe keleje abe ko mi bade furu in tubdu shay'an na efembange aw tukhfu na efendogo fa inna Allaha kana bi kulli shay'in 'alima ala kana do baye ni fembela jilenye o de alo mi ya tabla keneka o ko ni dona ngamu nyu toto ko no o fana chama ko bede wala ko ale ba bedo wa ala ya be futi gade la junaha 'alayhinna ala ko de gunte musoma fi abaihin awa o ku ka awa masrubo o faunyana ba shi tola de wala abnaihinna de gunte musoma o ku ka masru ka o yerela o den ka o nyana ba shi tola de wala ikhwanihinna ba shi te musoka ka masruta abalma ke o nyana ba shi tola de balma munundo ani mu be fane bara wala ani mu be bala wala ani mu be fala o de ko de ka qabla ko na balma ya o ko te de wala abna'i ikhwanihinna wala balma ke o de ke o balma ke muno nanu be fala wala be bala wala be fane bara o balma che nunu olu denche o denche baligo musoka ka masri do olu nyana ba shi tola de wala abna'i akhawatin wala muso yere abal maso dengeo olu ka muso na ka masri ye ba shi tola wala nisa'in wala yere muso dama utlami muso dama wawa oku ka masri do nyonya na oku ka masri ye ba shi tola de wala ma malakat aymanuhunna wala muso yere okini ye mumara no yo ka jonke ye muso ka jonke ka ana ka masri ye ba shi tola de wattaqina Allah ala ko muso ma muso u kasra la nyade sutura koy muso ma fam yade muso chamambe ha finin dona wula sutura domba o man chawla de sutura koy umma se ka fam ya akara do yere nyana ko ni be wo kene ma de ni be muso ni be fininta ka fo fininta kunye wali chew kan yede muso ma se ko fam ya fiyo ha ado o kanala unu ka masru be bo du kelen kono kata du kelen kono ka sra batige wali ci be fa be fe ana burna do fokana ado ta olu ka filenta ka da o kana nu sra kelema tamamna be tro ka biri ula ado yerebe olu ka du kono na wali ci be do u ka sra sitala sutura fini utata kafoni wali che kambura ko ba ka girin katika fini bata ka kire la utoke ani wali che de nyamne me nyongono du kono ku ka fini mawdo ku kasrata ko lu bu ka sode ibi ka sode alama foki ki sutura ta yenno de alama foki boto ki ka sutura ta de o ma fo mashi kafoni musobe bo kenema de ka sutura ma fo ma yede kika sutura ta wali cewde kama ukan ye sutura ta kunye wali cewde sutura ta kunte ko mbe bo kenema de wala te bo kenema andi bi ka sokono wali cewna ta do fi ka sokono ebe i kala ko me to ko tawi bi ka sokono wali be ka du kono me ka ko de muso ma sutura ko famude wala ala kuma sutura kuma be nyasi muso yere ba aya nyasi wuyere de ba ma fo ko cew de nka muso ba ka de ko cew cere ma du labe are ka sirata la ni ale ka sirata la ka mabba ale ka kolo ale bi deme de cebe muso deme sutura ko la de no te sutura muso ka ko de ni fari la ngolo bo kenema la rado tasma de ta ke ka fari ngen ki fari bo kenema wala cew kai ede fari bita jeni ce fari ta jeni de ce yi de me bade na e sutura finin tiga iye anyanema na e kuru do ila anyanima ede ka wajibi do ala ka wajibi te ngo bato ebi kala ngolam la wali cew nya ko la ko awa e ce ma keta ma bota
wala kuma nya siya deba ni bi siralanya e ka sutura do e bi yere ni te siralanya e ka sutura do e bi yere e kle ne be ta dai ka kabru ko tasma ko mindo ini chete de yere kle ne be ta ka tasma sola ala ka wajibi do ka wajibi e ka che ka kuma tal che yi de membadi che ya de membadi ke che ni wala che be tikle nyola wa ale be che ka mara kono che de kanka ale la dunia na ka nyamara nai ka faye ala de kotan ala de wajibi ka che kan ko faye ke aka mara fente nga ale ka ke komi che de ka wajibi do ha ni che ka wajibi te de ka wajibi do che bi demende ha ni do na du kono na ka muso ye ha oni wali cew nyamine do nyogona oni barakala o nyamine do nyogona ba fa ko bagam ha odi do ba fa ko muso sutura le wonde yewlu ha ni ya do yes srabaka unyada insir lembe kili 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 halu nyakse ha ubanye ko yere datu u fambe datu leno gambe tegewla so setu be sena nyada sir lembe ha nga ere iba fa nyana ni musoyi sutura kadi ni sutura le nga ne sutura cheka ja nasira dukono ani wali cew de be nyami nyogona yeno akasra sita abitane be waraka ka bala ko ale ba ka duko ibi ka dukono duko de foriye sutura kola sutura ko de duko te yore sutura ko yede wali cew be yoro min ki kana yede e ko jogodi mfamiya ni jemiye akadu dayele wali cew be do cidan ko cema ko e da yusu ye da yusu de mami ye ko jugu sabati ka duko aklaro law ni ka duko na ke gerenye da yusu ye ngota adaga muso ye ku langolombo cewnya na ko sabu cere ka tratala begi taga ce ka tratala wato ke frambi ka wajibi to ye amambo chega turu be igana ayo po aklaro law sisa no misalla tan la tego cedo kera aka ale dutigi aka dukuno atafo musuma wuli ka sali atafo dema wuli ka sali aka sira site muso ka sali kola woni musuma ya sali bla wala ko to ale ce tafa ka sali o abe foko o majara jiwa ngwala ka wajibi do ya da edeka ngate iche ka nga mi ko fura che ale ko ke o bana ko ke o yo ka puwe mere fana mi wajibi ga ko to ko so e chema e blala e chema ka joro ke fana titake begi taga bere ni tado ni dukoro na kera bolonye chema kuru kidlala ama sutra dlala ama sutra yere di ema che ya akumbo aka doni min koro che de bitani min ka atala aya ka dukoro na ke gerenye wali che obedo kana baroke o che de bitani min ko okunkola ka fosi tol me ere kele ki waraka wali che no nyana de e de bitani min ka itala ni de mo pam ya muso wala ibi yere sutura muna kenema ani play I waraka mu nyana abere ke su kelo e ka wajibi do ni ma ke be mine de che ka fosi tola che ya aleta ya adaba doninde kala ko aka du mara to na market aka nga du sutura to na market ya ka du labla atoke da yose ko sentar jana kora ona fara ko che sentar jana kora e fara mi so e fana ka ke maye ko sentar jana kora wa e ka jana nyine de la afra ni che ngoni sentar mi ka du kono na ke gerey o sentar jana kora o ta fara ya kamni yan o ya ala mine noy boy mu so e fana ba fo am fana kan se bo jana kora so nche sentara ni fana sona ma bana abe ta nyago tro jiro kele na ke ala kan kisi muso mun be ku chesre ku yere sutura terema o ka sutura indafa
a dafa ye jumanye o ku ire sutura du kono sutura teke du kama a teke kiremana kama sutura be ke wali cewde kama cewo ce manka iye i sutura bali o kan ye ni talamu bora doron ika fini baka suru nyai hadi be bara de ika sutura fini abi keref ni wali ce manga bora doron ibi tabirila aba ika wajibi ke ba ora sini kungo tida ala ki kam min ke iyake nga e ka sutura te wuli fo ni bita dugu kono o ta yede ka bere kele ni muso balgura kaba ana abba be kele muso demiseni o de takano ni ko nem do na muso yala kaba ye sutura fini deta jaku ya do ni ma ke doro awa kungo de bida sini sutura teo fini serele te muso ka sutura fini muso be fini ferele ne do fini min kolo ka giri a ferele no a tika kolo kumbaya na misinya gira o de sutura fini fini kana ke fini chenyi akana ke fini serele nye akana fini fege manye fini mba koro no be ye nga nimbe do ne no muso la be ko sutura fini nimbe ba yere jate sutura do mbay ne ka ko de inna Allah ama fam yede ala ka fam ko nyuma ndama ala ka Allah banye ala ka yele man ko nyuma ala ko kanye yani sey kana no te ko be de sini kibara be de ha ma tambi re pro ko tobi yanno ima pro ko to de ala ka am pro ko to ha muto ne yore na chama pro ko to de tamanya ko ale sutura do na ite sutura do na ide ite sutura do na ide fi ka matrafa de ka matrafa krema ka matrafa kono non wala cew nya korola tanke ni mo ke kala yere jate sutura do mbaye de ala kambe sobo inna Allah ala kana ala kulli shay'in shahida sere baye tembela jelenka inna Allah ala wa malaikatahu na kamalikaw yusalluna ala an-nabi salina manka ya ayyuhalladhina amanu amqum limanara sallu alayhi aka sali chidema wa sallimu taslima ni chidenye kisi chamana ni chide awa ni fasmonti abai chide ko ala yere be sali ama akamal ko be sali chidema amunya mumini aka sali chidema chiden ka salli o ko bade ko islame ke jantora fardado japu yado islame beka ka sali chidenga sangane watibe na to ko forado ni to ko be don sallallahu alaihi wasallam ko bi wajibi ne chiden to ko modana ba fo sallallahu alaihi wasallam aya jigra minke chidenga sabo ko chidema akala ko anka salima anka kisike salamu ko ni bila chogo anyodo me sali ambo ke chogo di chide sala ko kala allahumma salli fo chogo la ma flali ngera flaye ambe salima chogo di anka salila mi ye sali re to fo arata o jajira jani fardaya chira fardaya imbe sali kono tayre de kangoy ka sali chiden tay ka sali kono o e fardade o hadisa e bode jira bo mi ma sali ko sali fuara o yajira fardaya yi awe chiden ka sali de ka kuma ika sali chiden ka sallallahu alaihi wasallam nga sali kono na fardaya hadisa doye o bode jira o ko ambe sali ma chogodi mam nan ba sali ka anka sali kono to wala ya wajibi anka chiden sola ko kala tayala ko kala allahumma salli fo chogora o allahumma salli chogo salli be ke chiden ka chogo men sallallahu alaihi wasallam chiden mo ko kala la ke chogo chamana ado kasrun ado kaja o ni yo fenfe kala sa ka salli chiden ka noyi o kaj bo ne yere na salli modeli wore kala yi karamo ko bolo ka salli chiden ka no fananye ni a fo chogo jugumantara ala soso kuma tara fo chiden ka salle bala akani nga ikana fo pane chiden tabe kelenye de ay sali allahumma salli modeli chamabe mo bolo ani chiden ka fo choko tikele nga ukala nyine munye ka sali chiden ka amba fo na salla chiden ka sali choko worela
mini ciden ta tekelenye anta fa ka salli kinyana de nga ka do ako foto yi ate ciden ta foto bo atobo ni itara fo ko ani ciden ta be kelenye sa ika barakiya Allahumma salli foto ko fefe ni ciden ta foto ko te ni ya ke anta fa ite baraji soro nga ciden ta ke to de kanyi katemaka cide mo kala modeli mina de i fana ka fo foto ko ina de o de kafsa katemaka o ne tara miri ko ma wore ka foto ko ni ciden ta be kelesa ika barakiya o kuma ko ni tara ma wore tafsa ya ciden ta ye karamo ya Allahumma salli modeli do dila ko di ema ebi to ka sali ciden ma noye edi mbado ani ciden ta tekelenye e mana fo ko kafsa ciden ta ye ika barakiya na hani shi ka sali ciden nka ate foyi ma tata ciden ta bo kuma te kafsa ciden ta ma ko nte kuma yele ma kami be ko pa kafsa qur'ana yere e karamo ya Allahumma salli to modeli dila min kafsa qur'ana yo be do ma hakilla be ma do ma hakilla kuma te ciden ko nen talen ko fe ko ciden nana odi ko be do haklila ciden talen ko fe samba kele wona nani modeli qur'ana kana odi e karamo ko ma e fana be dawla be do haklila ciden kana ni fenya atalen ko fe min kafsa qur'ana yi sinya ba yiriga o be do haklima ka haklila dabare ni ifilila de ala ka no kana ala ka no kisi ala ka haraka annuye ala ka laban ko nyuma ka annuye no ta ne fili bele bayre anta faran kallem ko ne mo ganyadi sallallahu alaihi wasallam anta faran kallem ko ne mo gasudi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sayyidina salli ala sayyidina muhammad o mana ciden ka foto ko shila sayyidina be foto ko la mana ciden dala ngane ya fo anta fo ye baji fo de anti kala e kan ne make an ko tege muhammadu ka an ko tege tewa an ko tege do ye kuma jugu fo de no fe jugu fo isalla ciden ka fana amene nendo ngai kana mi ko foto ko inde kanyi kateme ciden ta foto ko ka modeli ni be sal ciden ka naye ciden ka foto ko te anta fo ka tenendo de nga ciden ta inde kaf sakatemaka o de kala ikoke nga kata do ref sa ciden ta e ko ni ka islamia yere tinyande ni fe foto ko sa ya qur'ana yi ka islamia tinyande eta islamia yere la tu tabu ni fo ba o te ciden bo kuma te ala yere ma ka kuma kan bi se ala ka kuma kan bo maga kuma kan bisa kafsa ala tay no kara minyo na ka adama ala wore o ala wore dun te ala kele ni biye o de kanya qur'ana te mam sawede ma kan negeni kan o doy kungulula ma ka janye kan o doy kungulula na ya ko foto ko la kana mina de na minina doy ka islam yaknya na foi mam sa qur'ana o kumate du gulo ko min ka sa qur'ana jume salatu ibrahimiya wala afo chogo fanante kelenye Allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa zurriyatihi bemina to ka kene katme toka Allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidul majid Allahumma barik ala muhammadin wa ala muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidul majid o fanaka kene man chamam bala mu fo do be fili alam na fo do te fili amina fo ne be ci daga fo chogo ye aya ka sabo kala chogo mununa fo chogo kacha do yere kasru katmene beka mi mana no me ba fo tenno me ne nana modeli wore fo min te ci daga ma flali shila amba fo ba cita nga ate ci den tabode ci den tay kala ka fote o de ngonte mate kata fen kala min kaftani ci den tay o kana do yakilla de no do ni yakilla do ikaslam yakiyana keliga ko fena ko ajalu lak salati
والله نيجي nka do ben ka do be ke e ka salli taw ne bi ka salli ci den ka sallallahu alaihi wasallam itika do ke itika feñi ni yere ha ala fana be ka hamina ko do ala bi ka hamina ko be wata ha mami esglembe be ka la ko fo ke dro subhanallah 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 alhamdulillah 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله إبي كان يفضل لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته ورضا نفسه الله أكبر عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته ورضا نفسه لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته ورضا نفسه إبي كان يفضل إتيكا دوكي إتيكا فينيني كوالا كوكيه إتيكا فينيني كوالا كيسوما إبي كالا كوفو منك ala yere ba do hamina ko mbela ala bisingo frake na yere ema ko emi ala bisingo dema ka to hali ma fengene ebi kala to kedro ala yere fana be wata itala wala isigle me bi ka tari ciden gadro allahumma salli ala muhammad allahumma salli ala muhammad allahumma salli ala muhammad ebi ka tari ciden ga sallallahu alaihi wasallam ha itika ya fenyini ibi ko kedro ala be e ka e wasa ika makola ika nyini fe ika hamina ko ala yere bisingo wuli ka beka ka so iba hali fe fo ala ha ala ni ndia ala nkisinima ala ni hamina ko wuli a tese hani mo lufo ala yere be keto ala ko fo ni ala masale fola ala yere be ma ko frake ah ni ma ko fana jira ala la o te ba shede ibala tano ibe sali ciden ka sallallahu alaihi wasallam be soro ki ka hamina ko nyini za bi ga yara bo salatu sane ala musali abo wasaka ka butaya ma tu atu ai tayya da makoye Allah masali ya da makoye ngala masali de ka girin ka tumeta yaka tayya naraka fasali ibe sigi ka tayaka arakallaba tayya be kala katla kala masali faraka إن الذين يؤذون الله alakum amnu me ala toro ورسوله kaciden toro لعنهم الله في الدنيا ala yolu danga jina والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا jangata la be uye jangata mi do ya baye والذين mamunu يؤذون المؤمنين no be mono chamon toro والمؤمنات mono musamau بغير ما اكتسبوا ifanya mami mbara فقد احتملوا بهتانا nere la ulu ya talike galonfina وإثما مبينا dinu mi ka bonde ka toka galonda lami musula ka toka galonda lami chola o kago ala yede ala tofe ka muso ta to tamato e doro ko ne jene kala musole e jene kala musole e ay ane domine ni muso ye sunguru bare ni che nya kamale mbade nunu ya batara kaunde nunu foku dalu table ala tane fere nbe kuma fo akaso dalu be bulo ashira be bulo note nini kuma menina ni mana ni shere yayi bisanya biseginde kanga boy ni kama kamalemba nayi wole dro sharia la bisa biseginde kanga bila ni kama sunguruba lutibulo nayi wole sharia la bisa biseginde kanga boy la maka ni nelabla ni nimbatara kanunu foliye katoro dalu tibulo de يا أيها النبي nama ibe wole قل لأزواجك afo ifrumusoye وبناتك ikafo ide musoye ونساء المؤمنين ikafo mumuni musoye يدنين عليهن ku kasunyanike uma من جلابيبهن kafirin bawla atlobe kuma yana wa akwa akafu yede wa akuka kede kafuye ka kafu ye olu yede de bake muso yuka doni jiga yoroina awa ko nchema tigana de nchema fonye de nchema wajibi anka de nere de bado eche ka kodo ni che ya dima ayi de mede muso ka sutura finin doni ye muso yere de ka wajibi aya injigina nya kala muso ye shufe dugu jele shuko ni dugu je chere
muso yere de yuka finun kala nyogona ku ka finun kala nyogona ka ke finin bay ka birula muso bora ina fo kono fi may to yedi kaga kono abrama fo mara kana lawa mana ko ba fo kaga are kaga kono kaga kono o finin be chogo de kire ko fe misri la akara ko me kaga kono de be misri ko fe la fale no la to wata ya to finin de kacha finin kuloro chama man kunti kacha ya fimande kun kacha mo gola besna ki ka finin kala nyogona muso yere ko ne shuko ni dugu tojeje e kera ko me kana kono abe fineno gane e sigra de ko fo e cheka tigela ikana sa jona de no de ni sana jona ibe jala gida muso su bali ni tara lahara adama ndila de alaka ambe sobo na zalika adna ala ko de kaka ay urafna ona do islami musoye ona do mu'min musoye fala yuzaina na toro muso tutulale fasik munum be dugu kono nana ke jogo munum be dugu kono nana nu ya muso tutulabaliye ubu ka ngana kamu ne kama na kamu no fiye halu ti do be bagay maka kuma blaina masri ka kata jalan ke yerela ka bere mine o manu no nu yi dro utata me kaw ubi do be kuma blaila uti do be do fima nga muso min ya yere sutura ka fambe datu kana teme o badra mo gono na o be kuma fere wa ala ko ibe do tlabi muso ye ibe do mumni muso ye badra kante fuye naga kante fuye ngani yere masri kabo ka yere jira wala cewla e bora ku filede o bi filede e bora de ko kuma ife be kuma ife de mandi yo be do itlola itata kami fo bore fiye fana wa sutura do ibe kisi nimma fana e sutura na fado e wa kana allah ala kera ghafurur rahima sutura masaye akira ni nekere masaye la lam yantahi al munafiqun ala ko ni munafiqu madabla like walladheena fi qulubihim maradun ani munafiqiya siga obe mun duskona no madabla والمرجفون في المدينة أني سانغا جوكو تشيبا من مدينة كنو نوما دبلا لنغرينك بهم الله أمبنا إلا سو نو يدا أمبنا إلا سو كي سو كي بلا ولا مدينة منافقو نفورو لي لكو بغا بغا وبي كبارا جوكو جنسي منا تلاموي لا وبي كنتان كو منا دوكو كنو نوما دبلا أمبنا إسو كي بلا ولا وبو جنگا بو مدينة بي يامبلا ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما تقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل وبوغين كبو يانو ده ولا تجعل لسنة الله تبديلا فلن سرو أوا على كتاب لو يدا يسألك الناس عن الساعة على كوتشي ما مغبني نيغا على قيمة واتي ما كل على قيمة بجوات جمع قل إنما علمها عند الله جولي وبالا دبولو ده وما يدريك وبالا دنيا لعل الساعة تكون قريبا دولا القيمة كوني أبينا كي مسرونينا أبينا جو أتمه غا أدوني ما بقوله ده إن الله لعن الكافرين أي كافر دما وأعد لهم سعيرا أي تسمع من الله بيوينا خالدين فيها أبدا تسمع كنو أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول ما منو نو سارا كافر يلا ولا سارا مشرك يلا هو كسكام بكين نيني إلى هردونا gawnya danya rekan sada وقالوا hannan kun tukura lako hannan kun tukura ciden ko te to jinyana ko ikala kelema to ibana ka to ciden ka sunna ko ibana ne kasrani ni Allah harado be munde nyaye sa
hal nan kuntura la ko hal nan kuntura ciden ko o be munye afore nya na imasa folo bana ni mata ko ni mata ka foida folo to ko ala ko ikala kelembatu ika to ciden ko ika batu ke ko me ciden ta chogo ibe kisi ine fore yede dore ma fiyenen ko ko etoke fo ala ni dore etoke fo ciden ni dore awa dara do ika sakambe ken dede ita to tasmana ika sakambe ken de awa hannan kuntura ala ko wa hannan kuntura ciden ko o fo be munye foshi den kila tanya وقالوا ربنا أنت قال إنا أطعنا سادتنا ألا أنكو نكتقران كان يمغو بو دكونا وكبرانا أنا كما بو أنفاق بو أمو كيو أنكو تقرون دكونا فضلونا السبيل قلت يا أنفلس قال هذا أنفا بو أما كربو أنكر مغو بو أنكا يمغو بو ألا أنكو تقران نون دكو نون دي أنفلس ربنا أنت قال آتهم ضعفين من العذاب أمبا ينفع إيكا دوبل فلات دي أما جانغتالا جانغتالا فلان كده إيكو دوبل شنيفلا كدي أنكا نيمغو بانونما ولعنهم إيكو دانا لعنا كبيرا دانا ني بريبل بالا إتلو بكمينا ها كما جوغو بين ندفو نيما جوغي لارا دونا tukuru ko nyana yanno ku binata delli ke yesine ke kisi ko mata ke tinyai jawlu yere te tinya kan olu yere be gadoni la abe tarake galo mo ye abe tara nyogo to tasmana wa be nyogo danga de ko mo ko ba fo ala kanani nunu kenyere nunu ferela ma de anya ka nye singa be ke nunu de jaw yamma ko sa wasina ko be to mena ambani ni ala mbani ni fe jangata mflanka ne ika uluta double ka ñogon fla daw ka way ku danga nina min ka bonde kana hinawna de o joro je ka bi ka hinana ya ayyuha alladhina amanu ala qamul limanana abe wala la takunu akanate kalladhina adaw musa mamni musa toro fabarra'ahu allah ala musa jaya mimma qalu sana o yami foda musa ka mo ya toro musa langolom blak mandale ya do bada sigibaw mam ka sigiro e bada e akacara lu temalo yani langolo moye batro cewgu waraka badala kako temalo ya nyogoma muso yere bita waraka badala kako temalo ya nyogoma bo musa ko tesoma ni musa be ko bala ali bita fo yoroja mo ko tero min akle bita idogo kiko kaka finunta kana mata ale langolo nye ko ni ay musa be ninge ka be so bana bayinde bala bana do be abe ma fari be blenya kay fari sogo tika kono non ka be so de bala o de la be yere sutura bayna o wala ce bana imbala ce ya bana do be na be ce ya korola bonya bo ko be so de bala ko ata fe ma ka langolonya o kala ye musa jeya kabu ka kumaina awu dono la musa tari ko minge musa warakara ka finu bla faradoka ka jingi bala kay ko atlale musa tamana kabina ka fininta fara bollana ka fini musa ibereta fara nofe abe bola nofe fara ka fini fini tetla fara la fara tijo bo dugu do la fere bambe we chewbe sigela ka ye fara nya shina ye ni musa ka fino kasinga na jo fere la beje musa na to la fini dala awnya ba far ko la ngolo la o ko jangu be ce to nyofu ak bala ka galon dala imma fo ce bana bala wana fo ko bana bayne bala musa na kana ka fininta ay bere fa hakeme do faraina fa ka bere no kera farala ci den ko ni farain ko biya ba ka bere no jirawla da finimat la farala farado ma jofana mo ala ka ngare da ci den ka saboye afana ngana ci den toro de ko musa ka mo ya toro to ko وكان عند الله وجيها موسى كنيه هرما مغيه على فدا يا أيها الذين آمنوا قاموا لمن ربي ولا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا أكثرك ما فدا يصلح لمن سمع وين كم يفعل أكفروا سريولا أنا خطبة ولا كفو كشايا هذا مره يكفو تاسك نيما جاني نبكما مغيه نيفا مغيه galon to ede galon ma kotara galon ba don doro denye
atesini nyade ha ne kira galon tige baye na koroma do bi sini akorobe do wa alaba ciden ko benen fo aka kutuba chamana ay sra alanye aka sawaba kuma fo de يصلح لكم أعمالكم ala na nyane ke oye aka barawla ويغفر لكم na ya ba oye ذنوبكم aka jurmuna ومن يطع الله ورسوله ورسوله ko katugala ka ciden ko فقد فاز فوزا ni عظيما lawe ni rosro ni ro barade katugala ko kala kelimat katugu ciden ko kala batu ciden batu cogoro wani mamiya takete o de ni rosro ni ro min ka bonne ala ko damma إنا عرضنا الأمانة ala ko onye dana ya kanga على السماوات kan para worom flama والأرض ani dugolo ani والجبال kulu فأبين أن o يحملنها kata de وأشفقن منها usrananye ala ye dana ya jira kaba ko worom flala bara do do bina wajibi auka na ya ke kanye mbawsara ha kaba ko na ma ke kanye do ha ko nyangini bala de ko wa anto an jogola ha bara no jira dugolo fanana bara do bina wajibi auka na ya ke kanye abisara ko na ma ke kanye do ko nyangini de wano fere ko anta an jogola awa kulubaw bara no jira lola bena bara do wajibi aka akata na tara ka ke kanye bawu sara bala ko na maseka ke kanye do ko nyangini ba no fere kambe to an jogola hada made dunya nata fenye hada made hala majirola ala ne saka fo ni sara ko mbala ne bata bata ko ne bata wa hamala al-insanu ni desra ko ro ibe nyangide hal ni okera ni soro ko mbala ka ba ne bata wa hada made ni nata inde ni sara made ala ko hada made nyata de innahu kana zaluman jahula de made ni kera to nyani kele ayere akara ko do mali de ko raw dana ya ko nun de sare wajibi ko be dana ya ko de sa nala ya wajibi ka sali nunu sun jaga hejo sarga bo hali janaba ko salijita ala ya tafe wajibiya ni be dana ya de na dara ika wa be da fa abe bo asrafa da ni do ya je do sini konte bo ni konte bora mi ma dafa na dafa lama sore bolo ibi nyangide ko na la ya fare liyu'adhib Allahu al-munafiqin tara de wala sa ala na munafiqu jangata sabu munafiqu lutna dana dafa utna dafa de oluna jangata wal munafiqat ata ke chemo na jangata ani munafiqu musumau wal mushrikin ani mushrike chemo wal mushrikat ani mushrike musumau wa yatubu Allahu ala na tubi mine ala al-mu'minin mu'mini chemo ka wal mu'minat musumau wa kana Allahu ala kara ghafuran rahima masai ala kara ine kere le masai